ne balimaw bi an sigi kun ye mun ye Assimi Goïta a y'a fɔ a y'a kɛ a ko k'a bɛ centre de dialyse minnu dilan i y'a faamuya b'a la a y'a bɛɛ dilan an bɛna an da don o la centre de dialyse a tun ye lahidu min ta k'a b'o dɔgɔtɔrɔso ninnu jɔ a y'a bɛɛ jɔ ka ban an bɛna an da don o la n'an tɛmɛna ka bɔ yen nɔ République du Congo olu ka président bɔra ka koda makɔrɔn kan Garankɛ ma min da Bagolo kan an bɛna an da don o fana la k'o walawala n'an bɔra yen Burkina minisiri premier ministre bɔra ka kuma ko yanni san wɛrɛ cɛ ko min ye Torosogo kɛlɛ ye k'a bɛ ban pewu ko ni Ala na kira sɔnna yanni san ka yɛlɛma ko Torosogo kɛlɛ k'a bɛ ban pewu Burkina premier ministre an bɛ an da don o fana la n'an bɔra yen min ye ɛdɛmu ye an b'olu cancan ya ɛdɛmu k'olu cancan o bɛ sonyani min na Mali kɔnɔ ka na bɛɛ da kɛnɛ kan ka ninnu sugu yira aw la ka duloki bɔ u la ka kulusi bɔ u la i y'a faamuya wala sentiri min bɛ n cɛ ma ka sɔrɔ ka ta u kama k'u cancan Garankɛ ma min da Bagolo kan ɛdɛmu ɲɔgɔn zon tɛ diɲɛ kɔnɔ an bɛna u ka sonyani wɛrɛ da kɛnɛ kan sonyani min i y'a faamuya b'a la ni mɔgɔw tun ma o yɔrɔ ye sonyani min i y'a faamuya b'a la ni mɔgɔw tun t'o ko kalama an bɛna o fana da aw tulo kan ɛdɛmu ka sonyani ni mɔgɔw da tun ma maga min na mɔgɔw tun tɛ fɛn min kalama mɔgɔw ma deli ka kuma min fɔ an bɛna o de da kɛnɛ kan bi ɛdɛmu ɲɔgɔn kafiri tɛ diɲɛ kɔnɔ ɛdɛmu ka jugu ni Osama ye a ka jugu ni Bɛnadɛni ye a ka jugu ni Namuruzu ye a ka jugu ni Furahunɛ ɛdɛmu ye fagali min da maliyɛnw kan hali yadagali ma da maliyɛnw kan ɛdɛmu ɲɔgɔn kafiri tɛ yen an b'u cancan bi a ka bon hakili ma n'an bɔra yen min ye minisima ye an bɛ k'u sɛnsɛn ka bɔ Kidali kɔnɔ minisima an bɛ k'u sɛnsɛn ka bɔ Kidali kɔnɔ an ka kan fɛn fɛn tun b'u bolo u bɛ ka bɛɛ lajɛlen bila u bɛ ka kelen di an ma ne y'a fɔ de ko an ka sɔrɔsiw bɛ Kidali n'an bɛ taa an bɛ se Assimi y'a fɔ a y'a kɛ Mali territoire bɛɛ kɛra an ta ye an bɛ video laban ni Abibu Camu kunu Dani y'a ku tigɛ a y'a ku tigɛ ka da kun min kan an bɛna an da don o fana la k'o walawala Abibu Camu an ɲa bɛ video dɔ la ko Dani ye Abibu Camu ku tigɛ an bɛna an da don o fana la k'o walawala ni waati man t'an tɛgɛ ma ne balimaw an bɛ Batuli fo a bɛ ka yiri turu Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen na Batuli a bɛ ka yiri turu Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen na yiri nafa ka bon kosɛbɛ yiri filɛ nin ka cɛ n'i y'a den kelen turu n'a kɔrɔbayara ni mɔgɔw sigira suma la a baraji Ala kelen de b'a da dɔn n'i ye yiri turu n'a ye den kɛ ni mɔgɔw y'a den dun a baraji Ala kelen de b'a da dɔn Batuli bɛ ka yiri turu fan bɛɛ fɛ a ye fantanw dɛmɛ ka fantanw furakɛ ka wuluwulu dingɛw bɔ ka lampadɛri di mɔgɔw ma ka forasi di mɔgɔw ma i y'a faamuya b'a la ka wari di mɔgɔw ma ka tila yiri turu fana bɛ sen na bi a ka bon hakili ma Batuli an bɛ ɲɔgɔn bolo musobaw ka musoba hɔrɔnmuso ɲalen an bɛ ɲɔgɔn bolo ne balimaw bi an sigikunba an bɛna an da don o la Assimi Goïta a y'a fɔ a y'a kɛ a tun ye lahidu min ta i y'a faamuya b'a la centre de dialyse k'a b'o dɔgɔtɔrɔso ninnu jɔ a y'a bɛɛ jɔ ka ban pewu an y'o de fɔ dɛ Assimi kɛlɛbaga si ni Ala man di a ye layidu fɛn fɛn ta maliyɛnw ye a bɛ k'a bɛɛ kɛ i bɛ ka tile la dialyse machine kelen pe a so tɛ dɛ machine kelen pe o de tun bɛ Mali bolo dialyse machine kelen pe Kayikaw bɛ bɔ Kayi ka na Bamakɔ Sigasokaw bɛ bɔ Sigaso ka na Bamakɔ mɔgɔw tun bɛ ɲɔgɔn kɔnɔ aran de la quoi ça veut dire que aran bɛ se ka bɔ Faransi a fɔ Mali la dialyse machine kelen pe o de tun bɛ maliyɛnw bolo bi Assimi centre dialyse a y'a jɔ fan bɛɛ fɛ dɔgɔtɔrɔso kunturu k'a jɔ fan bɛɛ fɛ ka tila ka machine baden bila kɔnɔ Assimi an ka foli b'i ye ni tun ma na Mali tɛ jɔ ni tun ma na maliyɛndenw tɛ lafiya ni tun ma na walahi Mali sisan tun tɛ Mali sɔrɔ ye ne balimaw an ka lajɛ dɛ a y'a fɔ a y'a kɛ a ye dɔgɔtɔrɔso fɛn fɛn layidu ta bana bɛ mɔgɔ minnu na i y'a faamuya k'a b'olu ka dɔgɔtɔrɔso jɔ ka tila ka minɛn san ka bila kɔnɔ a y'a kɛ dɛ a ye dɔgɔtɔrɔso jɔ ka tila ka minɛn ɲɛnamaw bila kɔnɔ bɛɛ bɛ taa furakɛ i y'a faamuya b'a la lafiya la bɛɛ de bɛ taa furakɛ lafiya ɲɔgɔn kɔnɔ tɛ yen tuguni dɔgɔtɔrɔso bɛ Mali territoire bɛɛ sanfɛ centre de dialyse a y'a dɔgɔtɔrɔso jɔ Mali territoire bɛɛ sanfɛ c'est pas la peine Kayikaw ka na Bamakɔ c'est pas la peine Sigasokaw ka déplacer tuguni Assimi an bɛ ɲɔgɔn bolo hɔrɔnmuso ɲalen tɛ yen an ka video lajɛ Assimi de b'a fɔ ka kɛ
Et cette bonne nouvelle, et je le disais dans les titres, 3 nouveaux centres de dialyse seront bientôt opérationnels dans le district de Bamako, un à Lafiabougou, un au génie militaire et un au quartier Mali. Ces réalisations vont énormément faciliter la prise en charge des dialysés. Les bâtiments sont ultra modernes et équipés de matériel de dernière génération. À noter que c'est dans le cadre des œuvres sociales du président de la transition. Plus de détails dans ce reportage de Al-Dumatina. Véritable bouffée d'oxygène pour les malades dialysés en vue de leur prise en charge. 3 centres de dialyse flambant neufs construits dans le district de Bamako, dans le cadre des œuvres sociales du président de la transition, son Excellence le colonel Assimi Goïta, chef de l'État, vont bientôt être opérationnels. Il s'agit du centre de dialyse de Lafiabougou R+2, le centre de dialyse du génie militaire R+1, ainsi que le centre de dialyse des quartiers Mali, également R+1. C'est des centres qui sont presque prêts à démarrer parce que les machines, vous voyez déjà, les machines sont toutes installées. Le traitement d'eau est fonctionnel et on attend juste la décision au niveau assez élevé pour commencer les travaux. Un sentiment de satisfaction. Un sentiment de satisfaction dans la mesure où ces centres de dialyse-là vont constituer vraiment une source médicale pour la prise en charge de grand nombre de patients en besoin de dialyse aujourd'hui. Établissements sanitaires de grande portée, les différents centres de dialyse répondent aux normes internationales avec les commodités nécessaires. Les bâtiments disposent du matériel ultra-moderne de dernière génération. Bref, tout ce qu'il faut pour assurer la parfaite prise en charge des malades. C'est là grâce au leadership du président de la transition à travers ses œuvres sociales. On a des machines ici, je peux dire, qui ne sont même pas dans certains pays de la sous-région. C'est une première d'abord au Mali. Et ça fait aussi que le grand nombre de machines, les 55 000 que nous avons ici, c'est des machines. Ako k'a bɛ Mali territoire bɛɛ kɛ an ta ye, a y'o kɛ an ta ye. A ko k'a bɛ dɔgɔtɔrɔso jɔ k'a di banabagatɔ ma. A ye centre de dialyse, i y'a faamuya b'a la, dɔgɔtɔrɔso a y'a caman jɔ ka tila ka minɛn baden bila kɔnɔ. I y'a faamuya b'a la, min ye kɛnɛya ta fanfɛyɔrɔ ye, i y'a faamuya b'a la, o bɛna sabati hali a tɛ mɛn. Bana tɛ mɔgɔ faga Mali kɔnɔ tuguni, bana tɛ mɔgɔ ta tiɲɛ tuguni, an tɛ taa ɲɔgɔn kɔnɔ dɔgɔtɔrɔso la tuguni, o banna pewu. A bɛ ka dɔgɔtɔrɔso jɔ fan bɛɛ fɛ. N'ale y'a fɔ a b'a kɛ dɛ. N'a ye fɛn fɛn layidu ta maliyɛn dɔw ɲɛ a b'a kɛ dɛ. Wa i bɛ policiers ye tuguni, o bɛ sa tuguni. N'a si bɛ ɲuman kɛ dɔrɔn policiers bɛ kasi de. N'a si bɛ faso jɔ dɔrɔn policiers olu bɛ kasi de. A bɛ komi n'i taara i jɔ misiri kɔnɔ ka Ala tɔgɔ wele, setanɛ bɛ boli cogo min na. Ni Asimi ɲuman kɛ dɔrɔn policiers bɛ kasi de. U tile la nin si ma sɔrɔ. Mais Asimi tile la dɔgɔtɔrɔso bɛ ka sɔrɔ. Mali territoire bɛɛ bɛ ka kɛ an ta ye. Élection tɛ yen, date tɛ di, foyi foyi tɛ kɛ, Asimi bɛ sa fanga la. N'a tuma na anw tɛ lafiya de. Nin yɛrɛ aw tile la, nin ma ye politiciens tile la, nin bɛ ka Asimi de tile la. O de y'a ko diya mɔgɔw ye. Foyi ma ko diya mɔgɔw ye ni baara ɲuman tɛ. Wa a y'a fɔ, a y'a kɛ. Centre de dialyse, dɔgɔtɔrɔso caman a y'a jɔ k'a di banabagatɔw ma. U bɛ taa furaka kɔnɔ i sabi de lahi. Dɔrɔmɛ kelen u t'a sara. Jigitugu masa, muso ɲuman den. I ye Mali kunna wolo ka Afiriki kunna wolo. Asimi ta ni baara ye an bɛ ɲɔgɔn bolo. Ne balimaw an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen. Asimi ye diɲɛ bɛɛ lakunu ka Afiriki lakunu ka valeur dɔ farafinna la. Sogɛli Kokara Mayiga a ye Africain bɛɛ lakunu ka tila ka valeur dɔ farafinna la. A Faransɛw ka gouverneur fɛn fɛn tun bɛ Afiriki, a bɛɛ lajɛlen bɛ ka muruti bɛ a ka bon hakili ma parce que Asimi de nana sira in dayɛlɛ. Ni Mali ye fɛn fɛn daminɛ, Ala bɛ barika don o la. Mali mana fɛn fɛn daminɛ, i y'a faamuya b'a la, Ala bɛ barika don o ko la. Ni ye Afiriki bɔlen ye nɔgɔ la. A Congo président, i y'a faamuya b'a la, République de Congo, olu ka président ye Koda Makɔrɔ kan, hali Garankɛ ma da Bagolo kan. O b'a yira k'a fɔ Africains bɛ na, caman bɛ na kunu quoi, mais a b'an sɔrɔ ɲɛfɛ. An ye nin kɛlɛ kɛ depuis san 3 san b'a kɛlɛ la. Aw tun bɛ Makɔrɔ ko komi wulu n'a ko kala. Congo président ye min da Makɔrɔ kan, an ka jan an ka lamɛn dɛ. Ngo nga cɛ baara banna pewu. Nous devons avoir le courage de nous regarder entre Africains les yeux dans les yeux. Et nous dire que
On ne peut pas s'appeler frère et se poignarder dans le dos en même temps. Ça, c'est vrai. Nous devons arrêter de rejeter nos responsabilités sur les étrangers non africains. La colonisation, ça fait une soixantaine d'années qu'elle allait terminer en Afrique. Ceux qui nous avaient colonisés, divisés, aujourd'hui ils ont compris le sens de la paix. J'en veux pour preuve la France et l'Allemagne, pour ne citer que ces deux pays, qui étaient les meilleurs ennemis dans le passé et qui sont les meilleurs amis aujourd'hui, le moteur de l'Union européenne. Tant que nous ne réfléchirons pas comme ça, eh bien ces gens-là, ces amis, ces partenaires à qui nous rejetons toujours la faute, ils continueront à nous prendre pour des irresponsables, ils ne nous respecteront jamais. J'ai suivi tout à l'heure avec attention l'adresse du président Macron, toute sa bonne volonté à vouloir venir dans des partenariats, mais j'ai tout de suite compris par son attitude que c'était du politiquement correct. Il n'en croyait pas un mot. Non pas parce que lui est menteur, non, loin de là. Parce que nous ne sommes pas sérieux, et eux le savent. Ça, c'est vrai. Le jour où nous mettrons fin à ce à quoi nous assistons aujourd'hui, à l'est de la République démocratique du Congo, par exemple, des voisins qui viennent semer la pagaille, la mort, la désolation, uniquement dans le but de s'enrichir, de piller les ressources. Le jour où nous mettrons fin à ce genre de comportement, alors oui, là nous aurons compris. Parce que je suis désolé, en tant que président de la République démocratique du Congo et face à ce genre de choses, je ne suis pas tenté de construire des ponts, mais plutôt des murs pour sécuriser ma population. Et donc, pour clore mon propos et aussi le petit écart que j'avais fait de mon discours, je formule le vœu que les assises de Brazzaville lancent un nouveau départ pour la gestion durable de nos forêts, l'amélioration des conditions socio-économiques de nos populations et une meilleure protection de la planète. Je vous remercie. Merci beaucoup ala ka barka douila niye République du Congo olu ka président ye tori tege ka di Macron sigilema Macron be nin kene inka ka Macron gushi ya famia bala be sigile nyana ako ko wati do sira tensa Afrique nyamgo bela jelen ka jo I joro la anga nyogo mine ka ke fa kelen ka ke ba kelen ye ko mimbe bwanda kono anye koroni doni anye balma mawye ko ka swante nyogon fe ko wati do sira tensa anga nyogo mine ya famia bala ka nyogo lakana ya famia bala ka Afrique se ka dambe kono ako France ne Allemagne ko sinama utundu utunte nyogon fe ya famia o ye kele o ka teme ka nyogon fara ka teme ko biku ka dina fo mi la sanani fuseni o te nyogon labla Afrique ye ako africain de be nyogon labla européen ko wati do sira tensa africain ka nyogon mine ka Europe kele ka Europe gen ka bo Afrique kono parce que Afrique comme Europe de en fantanya ka en bantanya ka onga dugukolo duguma here fen be ko tuabu de be ka besunya ko sababu be ka bo jona on yere africain parce que ante nyogon fe ko sababu be ka bo an yere de la ako ale bena ko sugu beke ya famia bala ka farafina deme ale bena ko sugu beke ya famia bala farafina be se ka lafiya tuguna ale tena farafina labla tuguni tuabu ye ko ale tena farafina labla tuguni parce que farafin be de kelenye aban soro nyafe anye nin fo amena de komi be kunu kuma ika sogomada yi nin fana kan yo nu be ka famia sisan alhamdulillah rabbil alamin nu be ka kunu ambe ala fo ka ala barkada asimini sogel ka kele abe ka no bode be de be ka kunu bi be be ka tiɲɛ bi be be ka
Macron dɔgɔya Macron kɛra comme wulumusoni bo bi a jolima ka go bi har samiya bo a Congo président bɔra ka cancali da kan a ka bon hakili Macron bɔra Faransi ka taa Congo a bolo ancien modèle ninnu de bɛ yen cɛ ye sankame jigin a kan k'ale tɛna parce que o bɛ ka taa Macron bɛ ka don président kan sisan de Niger bɛ se ka kɛlɛ cogo min na cɛ ko abada k'ale tɛ farafinna labila tubabuw ye tuguni o y'a bannen ye a tɛ farafinna labila tubabuw ye tuguni o y'a bannen ye ko waati dɔ sera ten sa an ka ɲɔgɔn minɛ an kana ɲɔgɔn labila tubabuw ye tuguni olu de y'an fantanya k'an bantanya i y'a faamuya k'an ka jamanaw ci k'ale t'a balimasi labila tuguni a tɛ farafinna dugu foyi labila tubabuw ye tuguni wa a bɛ continuer ka tubabuw kɛlɛ walasa o bɛ se k'ale ka jamana bila cogo min na tiɲɛ de tɔgɔ ye ko ala bin cogo t'a la nkalon mana san 100 kɛ boli la tiɲɛ b'a la jɔ sɔgɔmada kelen nkalon mana ascenseur ta tiɲɛ bɛ escalier ta ka se a ɲɛ kuwa Afrique ɲɛmɔgɔ bɛɛ bɛ ka wuli ka bɔ sunɔgɔ la an b'a fɔ ko alhamdulillah grâce à qui Assimi Goïta jigitugu masa Mali mana fɛn fɛn daminɛ ala bɛ barika don ko la Mali mana don ko o ko de la wallahi o ko bɛ fanga sɔrɔ Afrique président bɛɛ bɛ k'i jɔ i jɔyɔrɔ la Togo président o jɔlen don min ye comment s'appelle Benin olu ka sɔrɔsiw ko k'o tɛ Niger kɛlɛ o tɛ Niger labila Faransi ye abada mankan bɛ ni comment s'appelle Benin président n'a ka sɔrɔsiw ni ɲɔgɔn cɛ bi ka da kun jumɛn kan Macron tun bɛ fɛ ka taa olu fana bila fili kɔnɔ u ka bada u ka sɔrɔsiw ma sɔn ka bada olu t'u farafin ɲɔgɔn labila tubabuw ye tuguni a banna min ye Benin sɔrɔsiw ye bɛɛ bɛ ka faamuya bi n'an bɛ taa an bɛ se an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen nɔ an bɛna Burkina ministre la Burkina premier ministre a ko min ye turasuko kɛlɛ ye k'a bɛ ban i y'a faamuya b'a la d'ici i y'a faamuya le 1er janvier 2024 k'a bɛ ban d'ici le 1er janvier 2024 parce que olu bɛ ka susuli da turasuko k'a ka bon hakili ma don o don Burkina bɛ turasi tɔni de faga a tɔni 10,000 ni kɔ o Burkina b'o de faga don o don i y'a faamuya la Burkina sɔrɔsiw bɛ turasi tɔni 10,000 ni kɔ de faga a ko yanni san kura cɛ ko kɛlɛ bɛ ban pewu Burkina ministre an ka jan an ka lamɛn n'an bɛ taa an bɛ se. Un espoir que d'ici la fin de l'année là, ce problème de terrorisme là sera réglé. Donc, il faut dire que sur ce plan, on a fait beaucoup. On a fait beaucoup. On a fait des milliards. Voilà, ça bɛ se ka faamuya cogo min na. Un espoir que d'ici la fin de l'année là, ce problème de terrorisme là sera réglé. Voilà. Mais il faut dire que sur ce plan, on a fait beaucoup. On a fait beaucoup. On a commandé des milliards et des milliards en armement. Parce qu'il n'y avait rien dans les soupes de l'État. Et donc, de telle sorte que, bon, d'ailleurs même vous avez dû entendre, il y a certains qui ont prétendu que on est en train de négocier avec les terroristes. Là. Voilà. Il y a certains qui ont dit ça. Et moi, je pense quand même que il faut chercher l'information là où elle se trouve. Vous ne pouvez pas vous asseoir à Ouagadougou ou bien vous rester dans votre bureau et puis écrire sur une situation qui se passe dans le Sahel ou bien dans le centre nord. Il faut aller à l'information. Ouais, ça c'est vrai. Le vrai problème, c'est quoi? Vous avez des terroristes, effectivement, qui veulent déposer les armes. Ils veulent déposer les armes. Et c'est eux qui font fuiter comme quoi il y a des négociations en cours. Sinon, nous, on ne négocie pas avec les terroristes. Merci beaucoup. La position est claire. Et le président l'a dit, s'il y a des terroristes qui veulent rendre les armes, ils les rendent à nos conditions. On ne négocie pas avec les terroristes. Donc, il n'y a jamais eu des tentatives de négocier ou que ce soit. Ce sont des terroristes acculés qui savent maintenant que il y en a qui disent que ça fait 4 ans qu'ils n'ont plus vu leur famille, là, ils veulent rentrer maintenant dans leur village. D'accord, mais déposer les armes. C'est tout. Alors ils se disent que oui, si on dépose les armes, qu'est-ce qu'on va devenir, qu'est-ce qu'on va faire? Ça ne nous regarde pas. Ce n'est pas nous qui vous avions dit de prendre les armes. Donc si vous ne voulez pas respecter nos conditions, nous, le langage que nous savons, nous avons maintenant des avions de combat, nous avons des Kalachnikov en vrac, nous avons des drones, nous parlons ce langage-là. Voilà. Jusqu'à ce que la situation se règle.
On avait des problèmes, effectivement, parce que au Niger, il n'y avait pas de possibilité de poursuite pendant le président Bazoum. C'est ça, non? Par bonheur, Bazoum est parti. Bon, amba la joie, voilà sa vidéo kana janya ko minye ka damne bila kata se yani 2024 tche ko Burkina Faso sugo ko ka be ban ko ka da kunjumen ka o ye minan san armée monte en puissance ko minan tonte Burkina de mais depuis Ibrahim Traoré nana ko ye minan sa centaines de milliards millions tere ko ye minan min sa centaines de milliards Dronou bala, Sukhoi bala, Albatrosi bala, ya famille bala, Rafale bala, et comment ça s'appelle, satellite aya bede ça. Tout le sous c'est qu'a foué que Burkina la tourné. Ya famille bala, comme maintenant boubolobi, tchao boubolobi, tout sous Burkina population qu'on a bi. Ah, ko a tout le bédo fana siglen au cas bureau kono. Ko Burkina be ka négociation ni tout le sous fa ko kotignate. Ko be min fo kuna fon dilawe, ko ya nu ku sigu ka bureau kono. Ko ka to ka taa kɛlɛkɛyɔrɔ la u ka to ka taa terrain kan mais k'i sigi ka bureau kɔnɔ ko i bɛ kunnafoni di ko i tɛ foyi fɔ ni nkalon tɛ ko Burkina ma négociation ɲini Turosiw fɛ dɛ ko Turosiw de bɛ ka delili kɛ bi k'olu bɛ fɛ ka marifa bila k'olu y'a f'u ye n'u bɛ fɛ ka marifa bila a ye marifa bila mais ko Turosiw tilala k'a fɔ tuguni est ce que n'olu ye marifaw bila ko Burkina bɛna mun kɛ olu la ko olu kɔni t'o dɔn dɛ mais u ka marifa bila ne balimaw a bila n t'a bila i ni filan de bɛ ɲɔgɔn na bilahi a bila n t'a bila bilahi ni filan de bɛ ɲɔgɔn na ah min ye Turosiw kɛlɛ ye Mali Niger Burkina yanni san ka yɛlɛma an bɛna sigi k'a fɔ ɲɔgɔn ye yan yanni san ka yɛlɛma an bɛna sigi MINUSMA tagatɔ min filɛ ne ka bɔ Mali kɔnɔ MINUSMA tagatɔ min filɛ ne ka bɔ Burkina parce que olu de tun bɛ Turosiw financer olu de tun bɛ kɛlɛkɛminɛn d'u ma olu de tun bɛ wari d'u ma olu tagatɔ min filɛ ne baara banna pewu Turosiw bɛ delili sugu bɛɛ la bi walasa olu bɛ se ka marifa bila ka yafa ɲini cogo min na cɛ ko yafa tɛ yen négociation tɛ yen Burkina minisiri ko négociation tɛ yen yafa tɛ yen en tant que ye marifa ta ka hali Burkina sɛ de faga ko yafa tɛ yen o b'i faga de e wa kɛlɛ in bɛ ban fana drone b'u bolo cɛ y'a bɛɛ fɔ de ko drone bɛ fɛn bɛɛ bɛ yen o b'i faga de diyagoya Burkina territoire bɛɛ k'u ta ye de kɛlɛ in bɛ ban de fana Turosiw tɛ se ka foyi kɛ Burkina la tuguni nin t'a kɛ cogo in ka cɛ n'an bɛ taa an bɛ se ala ka barika do tiɲɛ la an bɛna ɛdɛmu na ne balimaw walahi bilahi ko in daminɛnen bi cɛ an da tun ma maga yɔrɔ jugu la quoi mɔgɔ si ma nin yɔrɔ ye mɔgɔ si ma miiri nin yɔrɔ la ja énergie baarakɛlaw bɛ sonyɛni kɛ ala n ko n'an bɛ taa an bɛ se ala ka barika do Bintu Kamara la ni Bintu Kamara tun ma n'i sigi Mali teleso la ka ninnu ka juguya a n'u ka sonyɛni k'a da tabali sanfɛ walahi bilahi nin tun ye Mali cilen de an tun tɛ courant sɔrɔ fo ka taa diɲɛ dugukolo meleke Bintu Kamara ne yɛrɛ balimamuso ne yɛrɛ ba a bɛ bɔ Bagunu Ɲamɛ Bagunu ka o tɛ nkalon fɛ bi o tɛ nkalon fɛ sini n'i y'u bila baara fɛn fɛn na u b'a kɛ a kɛcogo la parce que danbe de b'u la marilankolon tɛ bɔ Bagunu dɛ Bintu Kamara bɛ bɔ Bagunu de Bagunu Ɲamɛ Basara wolodugu tɔgɔ de ko Basara y'a faamu a Bintu Kamara min nana tiɲɛ da kɛnɛ kan bi n'an bɛ ka zon bɛɛ lajɛlen jogo bɛ ka dɔn bi an bɛ min ɲini Mamadu Kasongo fɛ min ye ministre de la justice a ka bɔ k'a ɲini jamana kɔnɔdenw fɛ u ka zonw dénoncer bɛɛ ka sigida la i bɛ zonw dɔn bɛɛ ka sigida la énergie baarakɛla dɔw bɛ yen Mamadu Kasongo n'a bɔra bi ka ɲini maliyɛnw fɛ ko n'u bɛ énergie zon min dɔn k'u kana ko fɔ bilahi courant tigɛ bɛ ban sisan sonyɛni bɛ ban sisan ni Mamadu Kasongo bɔra ka dakuruɲa kelen i y'a faamuya b'a la Mali teleso la k'a ɲini maliden bɛɛ fɛ k'an bɛɛ ka ɲɔgɔn dɛmɛ walasa zon bɛ se ka minɛ cogo min na bɛɛ ka n'i ka zon ko fɔ walahi lafiya bɛ na sisan hali a tɛ min ye a ne balimaw min ye énergie baarakɛlaw ye faso b'u sara ja c'est que u yɛrɛ ye loi dɔ sigi yen fana n t'a dɔn ni loi in bɔra yɔrɔ min na quoi ko énergie baarakɛla kɛmɛ o kɛmɛ sigila courant olu tɛ c'est que kɛmɛ o kɛmɛ sigila olu bɛ dɔrɔmɛ 10 de sara compteur dɔ b'u bolo no ko 10% u yɛrɛ n t'a dɔn ni loi in bɔra yɔrɔ jumɛn walima olu y'u damana mɔgɔ de ye wa ale y'olu dilan Nigériens gɛngɛ wa a nin fana b'u bolo yen dɛ compteur dɔ b'u bolo no ko 10% énergie baarakɛlaw olu tɛ courant sara par exemple sisan ni ne bɛ
kɛmɛ o kɛmɛ sigila ni ne bɛ 99 sara énergie baarakɛlaw olu bɛ dɔrɔmɛ 10 kelen de sara dɔrɔmɛ 10 o bɛɛ n'a ta o t'u bɔ dɛ dɔrɔmɛ 10 in t'u bɔ dɛ o tɛ courant sara o tɛ foyi sara o t'u bɔ dɛ n'u taara compteur min fana sigi o ka duw kɔnɔ yen nɔ o bɛ i y'a faamuya b'a la quartier kunturu o b'olu bɛɛ ka sake o bɛ courant d'olu bɛɛ fana ma o bɛ courant do carré tɛ dɛ énergie baarakɛlaw bɛ i y'a faamuya la quartier o quartier la Mali kɔnɔ a ye taa n ka nin kuma sɛgɛsɛgɛ dɛ n'u y'u ka compteur 10% sigi u ka so kɔnɔ o bɛ tila ka ɲini population fɛ ne bɛ se ka courant d'i ma dɛ i bɛ nin hakɛ sara ne ye n bɛ se ka courant d'i ma dɛ i bɛ nin di ne ma n bɛ se ka courant d'i ma o bɛ quartier bɛɛ ka courant dulon u ka compteur la kalo bɛ sa dɔrɔn quartier mɔgɔ bɛɛ lajɛlen bɛ taa courant sara olu ye a dɔw bɛ 5 millions sɔrɔ par mois a dɔw bɛ 10 millions sɔrɔ par mois o bɛ taa mun di énergie ma 50,000 walima 40,000 walima 10,000 an b'a ɲini Mamadu Kasonkɛ fɛ ala kama kira kama bɔ i k'a fɔ malidenw ye énergie baarakɛlaw bɛ quartier fɛn fɛn kɔnɔ malidenw ka t'u k'o fɔ a bɛɛ zon race bala ira du l'homme tranquille depuis Paris n y'a fɔ yan ko ni n b'aw bila yɔrɔ yɔrɔ bilahi i y'a faamuya b'a la a bɛ kɛ nanbara ye ni n b'aw bila yɔrɔ yɔrɔ bilahi aw tɛ courant sonya tuguni wa mɔgɔ si tun ma nin yɔrɔ ye dɛ ala n'an ka wulikajɔ ni i y'a faamuya b'a la an ka radar minnu bɛ Mali kɔnɔ olu de ye nin fana da an tɛgɛ kɔnɔ énergie baarakɛla minnu bɛ énergie kɔnɔ i y'a faamuya b'a la u yɛrɛ ye sariya dɔ ta ko olu baarakɛlaw kana courant sara ko malidenw tɔw b'a sara cogo min na k'o sariya appliquer nɔ ka 10 compteur i y'a faamuya 10% compteur k'o di ɲɔgɔn ma yen nɔ olu tɛ courant sara u bɛ tila k'an ka compteur ta ka taa sigi u ka so kɔnɔ i y'a faamuya ka tila ka quartier mɔgɔw bɛɛ wele u kana courant ta olu fɛ yen nɔ u kana i y'a faamuya la courant sama olu ka compteur la ni kalo sara quartier mɔgɔ bɛɛ lajɛlen bɛ taa courant sara olu fana ye jamana tɛ foyi sɔrɔ masa ni énergie baarakɛlaw ɲɛ dara kira kan i k'a fɔ ne ma ko t'u ɲɛmɔgɔden tagatɔ filɛ de u ɲɔgɔn kafiri dɛmɛ na dugukolo sanfɛ u ka sake nin y'u ka sonyani cogo dɔ fana ye compteur 10% énergie baarakɛla sake a bɛ énergie baarakɛla bɛɛ bolo e kan ka faso sonya tuguni ne bɛ courant sara dɔw bɛ courant fantan bɛɛ bɛ courant sara aw minnu bɛ baara kɛ aw bɛ sara o bɛɛ n'a ta ka tila k'aw bila condition dɔ kɔnɔ aw tɛ courant sara aw bɛ tila tun ka quartier mɔgɔw bɛɛ wele k'u kana courant ta aw bolo u kana courant sama aw fɛ yen nɔ quartier mɔgɔ bɛɛ bɛ taa courant ta olu bolo ni kalo sara wari bɛ taa di énergie zone ninnu ma kɛrɛfɛ jamana bɛ fɛn sɔrɔ cogo di courant c'est obligé courant bɛ tigɛ e k'u ka nin sonyani cogo fana lajɛ o bɛ sonyani kɛ nin cogo fana la ne balimaw ani Kasonkɛ bɔra bi k'a fɔ maliyɛnden bɛɛ ka dénonciation kɛ k'a dénoncer i ka sigida la énergie baarakɛla min bɛ yen a bɛ cogo di n'a y'a sɔrɔ a bɛ ka courant sɔn a t'a ko fɔ walahi maliyɛnw ja bɛ farinya bi ka taa dénonciation kɛ ka taa fɔ kiiritigɛlaw ye an ka nin sigida la énergie baarakɛla min bɛ yen a ka compteur aw ka taa lajɛ mɔgɔ joli ka fili branchelen b'a ka compteur la mɔgɔ joli bɛ ka courant sama a fɛ yen nɔ mɔgɔ joli bɛ ka bilahi i bɛ taa sɔrɔ kuncɛli t'a ban wariba in bɛ d'u ma i y'a faamuya non ko énergie baarakɛla n'aw ɲɛ dara kira kan aw k'a fɔ ne ma t'u ɲɛmɔgɔden tagatɔ filɛ nin ala ka barika don Bintu Kamara la ni Bintu Kamara tun ma na nin si tun tɛ ɲɛnabɔ ni Bintu Kamara tun ma na nin si tun tɛ ɲɛdɔn an ka dugu dɔ fana lamɛn dɛ olu ka maires bɛ ka courant sonya cogo min na an k'o fana lajɛ yanni n ka nin ban fɔlɔ an k'o lamɛn fɔlɔ n kana ɲinɛ o yɔrɔ kɔ dugu dɔ fana bɛ yen nɔ olu ka maires bɛ ka courant sonya cogo min na an k'o fana lamɛn masa ninnu y'an faga de k'an ban pewu k'an joli min k'an ban quoi walahi n y'a taa video yɛrɛ la a video tun bɛ n kun kunu olu bɛ ka courant sonya cogo min na a ka bon hakili ma bilahi bon n bɛ tɛmɛ o yɔrɔ la n bɛ nin yɔrɔ dafa o t'a bannen ye dɛ énergie baarakɛlaw san o san énergie bɛ mɔgɔ 10 de bila ka taa hiji o wari bɔ bɔ min san o san énergie bɛ mɔgɔ 10 de bila ka taa Magan ka mɔgɔ 10 bila ka taa hiji o wari bɛ ka bɔ min jɔn de b'o wari sara a bɛɛ bɛ ka bɔ faso de kun ka wari sonya ka mɔgɔ bila ka taa hiji n ko Mali de kɔnɔ i b'a bɛɛ ye quoi zon bɛ bisimila i dɔn alimami bɛ bisimila i dɔn zon bɛ bisimila i dɔn alimami bɛ bisimila i dɔn o bɛ tila ka wari ta faso kɛsi kɔnɔ ka mɔgɔ 10 bila ka taa hiji san o san an bɛ énergie baarakɛlaw ɲininka a wari in bɛ ka bɔ min u yɛrɛ ka wari don wa walima jamana ka wari don
directeur bɛ nin wari bɔ min wari in bɛ bɔ min an mago b'o fana tiɲɛ la san o san énergie baarakɛlaw mɔgɔ 10 de bɛ taa hiji énergie bɛ mɔgɔ 10 de bila ka taa Magan san o san énergie bɛ mɔgɔ 10 bila ka taa Magan a wari bɛ bɔ min jɔn de bɛ nin wari sara an mago b'o fana tiɲɛ la Mamadu Kasonke wallahi don énergie kɔnɔ a baarakɛla bɛɛ k'a bɛɛ bila poubelle kɔnɔ a baarakɛla bɛɛ ka daminɛ sanfɛ fo duguma a bɛɛ bila poubelle kɔnɔ parce que a cira k'u to yen i bɛ dɔw de mankan mɛn ko ɲuman b'u la ɲuman minnu bɛ yen pour qu'o ma kɛlɛ kɛ ɲuman minnu bɛ yen pour qu'o ma bɔ ka tiɲɛ fɔ maliyɛnw ye a bɛɛ zon suturabaga ye zon de ye u bɛɛ bɔ i ka mɔgɔ kuraw ta i bɛ dɔw mankan mɛn a bɛɛ tɛ zon ye dɛ mɔgɔ ɲɛnamaw b'a la mɔgɔ ɲɛnama minnu bɛ olu ye mun kɛ pour que jamana bɛ se ka basigi ni Bintu Kamara tun ma kuma an tun bɛ to nin cogo la wa la question est là an tun masa Asimi Mamadu Kasonke a ye don énergie kɔnɔ k'a ci hali a koko a si passement k'a bɛɛ kari ka bɔ yen a mɔgɔ ninnu k'a bɛɛ bila poubelle kɔnɔ ka na ni mɔgɔ kuraw ye sinon a tɛ jɔ a bɛɛ zon e ni ala na kira cɛ fantɔn bɛ ka courant sara énergie baarakɛlaw tɛ courant sara o tɛ faso b'u sara kalo kalo u ka sara bɛ d'u ma mais u bɛɛ n'a ta to courant sara u tɛ dan o fana ma dɛ u bɛ tila ka quartier kunturu mɔgɔw k'a fɔ olu ye k'u kana courant ta olu bolo u kana courant sama olu ka compteur la kalo bɛ sa quartier kunturu mɔgɔ bɛ taa wari di énergie baarakɛlaw ma u ka so wari fana bɛ jigin u poche kɔnɔ ye faso bɛ to tiriki tɔrɔkɔ la courant bɛ tigɛ jamana kɔnɔdenw na a filɛ u bɛ courant sɔrɔ cogo min na courant u b'a suɲɛ cogo bɛɛ la u b'a suɲɛ cogo bɛɛ la n'a fɔra ko quartier kunturu mɔgɔ bɛɛ ka taa courant ta énergie mɔgɔ dɔ bolo u ka sigida la ko parce que ko compteur b'a bolo ko poto bɛ yen kalo bɛ sa quartier mɔgɔ bɛ taa wari di ale ma o de k'a bɛɛ bɛ consommer énergie soba de la consommation bɛɛ bɛ taa bin olu de kan non ninnu y'anw tɔɲɔ dɛ ninnu y'anw tɔɲɔ ninnu y'an faga an b'a ɲini aw fɛ aw ka nin yɔrɔnin tigɛ aw k'a di ministre de la justice ma an b'a ɲini aw fɛ aw ka nin yɔrɔnin tigɛ aw ka taa di Mamadu Kasonke ma énergie baarakɛlaw 10% o b'o de sara o tuma na ala y'olu dilan ministre anw gɛngɛya o tɛ dan o fana ma dɛ 10% o tɛ dan o fana ma dɛ o bɛ tila y'a faamuya la compteur 10% minnu bɛ taa sigi u ka so kɔnɔ o bɛ quartier courant bɛɛ branché o la kalo mana sa quartier mɔgɔw bɛna courant sara énergie baarakɛlaw de ye wari tɛ taa faso kɛsi kɔnɔ courant bɛ tigɛ de diyagoya courant bɛ tigɛ de diyagoya ani kuma in sɔsɔ cogo t'a la welebali don ala ta don a b'a yɔrɔnin fana tigɛ k'a di Mamadu Kasonke ma k'a tigɛ bɛɛ ka sɔrɔ ko énergie mɔgɔw bɛ sonyani kɛ nin cogo fana la u bɛ sonyani kɛ nin cogo fana la ne bɛ courant sara hakɛ min na énergie baarakɛla tɛ courant sara o hakɛ la kɛmɛ o kɛmɛ sigilen an bɛ 99 sara énergie mɔgɔ bɛ dɔrɔmɛ 10 de sara an bɛ 99 sara énergie mɔgɔ bɛ dɔrɔmɛ 10 de sara o bɛɛ n'a ta o bɛ k'an joli min tuguni o bɛɛ n'a ta o bɛ ka sonyani kɛ tuguni aw tɛ courant sara o bɛɛ n'a ta a bɛ ka taa mɔgɔw ka compteur branché aw ka so ka mɔgɔw ka courant branché aw ka so yen nɔ mɔgɔw bɛ courant ta aw fɛ o bɛ tila ka taa wari di aw ma o bɛ wari min sɔrɔ kalo la bi la a dɔw bɛ 50 millions sɔrɔ par mois énergie baarakɛla don a dɔw bɛ 50 millions sɔrɔ par mois Aras Bala yɛrɛ de l'homme tranquille depuis Paris nin kuma in sɔsɔ cogo t'a la kuma in sɔsɔ cogo t'a la n'o ye compteur 10% in ta énergie baarakɛlaw de b'o sɔrɔ dɛ mɔgɔ si t'o sɔrɔ n'o énergie baarakɛlaw compteur 10% o bɛ tila ka don quartier bɛɛ kan nin compteur bɛ ne ka so ni mago bɛ courant na i bɛ se ka na courant ta ne fɛ kalo mana sa i bɛ dɔɔnin di ne ma kalo mana sa i bɛ dɔɔnin di ne ma nin tɔɔrɔ bɛɛ lajɛlen bɛ taa bin faso kan faso de bɛ nin tɔɔrɔ bɛɛ ta nin degun bɛ taa bin jamana kɔnɔdenw kan an bɛ taa min an b'an kun an b'an jan min wa aw ka sonyani cogo dɔ fɔlɔ ne y'a fɔ yan n ko n bɛ ko da aw ka garankɛ ma min da bagolo kan aw ka dossier n b'a bɛɛ de ɲini ka na yan k'aw can garankɛ ma min da aw kan dɔw ye ɲininka ko cancali kɔrɔ ye mun de ye cancali kɔrɔ de ka sentiri bɔ camancɛ la i y'a faamuya la zon ka kulusi bɔ la ka duloki bɔ la k'a ku lamaga o de ye cancani ye mɔgɔ caman fana bɛ k'a ɲininka la ko cancani kɔrɔ ye di cancani kɔrɔ tɛ foyi ye ku lamaga ka bisan ta k'u ku lamaga. Imagine comme ils sont en train de voler. An bɛ ka courant sara énergie baarakɛlaw tɛ courant sara o bɛɛ n'a ta
compteur mun be duma o be do quartier mɔgɔ bɛɛ kan ko kana courant ta olu fɛ quartier mɔgɔ bɛ taa kalo bɛ sa dɔrɔn bɛ taa wari di olu ma wari tɛ taa trésor kɔnɔ wari tɛ taa fɛn kɔnɔ courant bɛ tigɛ jamanakɔnɔdenw bɛ dɛsɛ courant na gasoil bɛ ka suɲɛ o bɛ ka courant suɲɛ nin cogo fana la mais min ko a ka bon hakili ma quoi u ɲɔgɔn zon den tɛ planète sanfɛ énergie baarakɛla u ɲɔgɔn zon den tɛ planète sanfɛ u ɲɔgɔn zon den tɛ yen ni poto b'i ka da la ka courant sama dɔrɔn ka t'i ka so kunun o tun ye 8,000 de bi o 28,000 de o bɛ gosili k'o yɔrɔ fana la compteur dɔ fana tun bɛ yen nɔ ko comment ça s'appelle 5 ampères 5 ampères o tun tɛ jenini kɛ o y'o latunu ka na ni 10 ampères de ye 10 ampères o bɛ se ka gosili kɛ n'o ye o bɛ se ka arnaque kɛ n'o ye o bɔra a la u yɛrɛ ye sariya sigi u ka fɛn in kɔnɔ yen nɔ k'olu baarakɛlaw kana courant sara ko parce que ko danger ko courant baara ko danger b'a la n'a y'a sɔrɔ an bɛ 100 sara énergie baarakɛlaw bɛ dɔrɔmɛ 10 de sara ne tun bolo aw tun kan ka hinɛ faso la o kama mais o tɛ hinɛ faso la o kama dɛ n'o y'o compteur fana sɔrɔ o bɛ don quartier jamana kɔnɔdenw kan a ye na courant ta ne bolo a da man gɛlɛn n b'a di ma nin na n b'a di ma nin na n b'a di ma nin mɔnsɛri la o bɛ taa courant sama énergie baarakɛlaw fɛ kalo bɛ sa jamana kɔnɔdenw bɛ taa facture sara ale ye facture tɛ sara jamana ye quelle honte la déception totale énergie baarakɛla bɛɛ k'a firi ala jugu marilangolo zon n bɛ kɔda aw kan garankɛ bilahi aw bɛɛ bɛ taa kaso la aw bɛ taa kaso la n'a ma kɛ i k'a fɔ ne ma ko tu mɔriya ni n y'aw bila yɔrɔ la aw bɛ taa kaso la nin bɛɛ lakali tariko la yan quelle honte an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen nɔ an bɛ nin fana k'a la a ye nin lamɛn dɛ ka konteri fana ka yugurugu a bɛ énergie fana dɔ sera ne ma ka négocier a tigi a bɛ yan a ma san bɛɛ balolen ko n k'a dɛmɛ a ka taa kɛ dépôt chef ye karibira a y'a ta k'a bɛ miliyɔn 10 di ma ka na bila miliyɔn 20 f'a sera fo miliyɔn 50 e k'a kɛ dépôt chef dɔrɔn ye miliyɔn 50 i b'o di ne ma n ko yala i bɛ mun sara a b'o kɛ sama i tɛ foyi kalama. bon n bɛ a lajɔ yan an b'a ɲini justice fana fɛ u ka gasa ma interpeller an b'a ɲini an ka kiiritigɛlaw fɛ ni kiiri ye tiɲɛ de u ka gasa ma wele tribunal la mɔgɔ min ye nin kuma fɔ a tigi ka minɛ parce que a tigi ye zon de an b'o ɲini an ka kiiritigɛla fɛ parce que an bɛ mali kura de la mali kura mars mɔgɔ man ka tɛmɛ foyi la asimi yɛrɛ ka kuma n'aw ko an ka baara kɛ tiɲɛ kan ni baara daminɛna musalaha tɛ yen dɛ delili tɛ foyi tɛ yen an b'a ɲini kiiritigɛlaw fɛ u ka gasa ma interpeller mɔgɔ min sera a ma k'a k'ale dɛmɛ n'a kɛra énergie directeur ye ko kalo k'a bɛ 50 d'ale ma o tigilamɔgɔ kan ka minɛ mais a tɛ minɛ ni gasa ma wele fanga la dɛ gasa ma kan ka wele fanga de la walasa nin tigilamɔgɔ bɛ se ka dɔn cogo min na walasa nin tigilamɔgɔ bɛ se ka minɛ cogo min na kuma fa n'a ba filɛ an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen nɔ an bɛ na comment ça s'appelle Dani de Paris bon kunu a yɛrɛ ka kuma k'a yala tɔ k'a taara bɔ Abidjan mun kan a y'a lamɛn fɔlɔ dɛ. ala y'a kɛ sa an ye ɲɔgɔn ye bi alihamudulilayi ala ta kɔfɛ an ye ɲɔgɔn ye bi n y'a ɲininka da la ka na n ko karisa e bɛ to ka ne dɔgɔya réseau sanfɛ i bɛ kuma caman fɔ ma i ko k'i ka wari bɛn na k'a ka wari bɛn ne la face à face n ko bɔn i ka joli bɛn ne la ko 20 euros n ko 20 euros bon e bɛ taa fɔ ko ne ye tuli mɔgɔ wa wari ko i ka 20 euros bɛn ne la 20 euros n ye 20 euros i y'a di ne tɛgɛ ma wa k'ale ka 20 euros kɔni bɛ ne la ko a tant que ne m'ale ka 20 euros sara k'ale t'o kuma fɔli dabila n ko bɔn ne ɲɛ b'e la problème t'a la k'ale ka 20 euros bɛ ne la n k'i ka 20 euros bɛ ne la n ko bɔn i ye 20 euros di ne tɛgɛ ma e y'a di ne tɛgɛ ma k'ale y'a di n'i y'a di ne ma bɔ n'a n'o pere ko i y'a di ne ma yɔrɔ min na i ye 20 euros di ma n ko 20 euros bɛ ne wele dɛ mais n ko su awɔ n ko minnu y'u ka wari di ne y'olu ka wari lasegin association n ko mais problème t'a la n ko mais i bɛ se ka bouger ka bɔ nin yɔrɔ la an ka ɲɔgɔn ye wa a bougera dɔɔni a ye jama ye k'ale ka quartier dɔ a ye jama ye ko non k'a tɛ tɛmɛ yan kan ko denmisɛnninw bɛ so kɔnɔ n ko ni denmisɛnninw bɛ so kɔnɔ denmisɛnninw ba tɛ yen wa olu bɛ denmisɛnninw garder ɔ jo ye jama ye a kulekulera a ye jama ye a kulekulera bɔn o ye ne tana ye quoi ne tɛ sɔn o ma quoi ne ma taa ko n bɛ s'a ma a ne ma ɲɔgɔn ye ko n bɛ s'a ma a ne ma ɲɔgɔn ye ko n b'a bugɔ ne y'a ye dɔrɔn a ka se ka na dalilu di ne ma komi dalilu jɔnjɔn ma sɔrɔ a bolo a y'i to la ko fɛn min bɛ ne kun ko b'ale kun ko n ko mun de bɛ ne kun n bɛna ni mun ye a y'i to la a ye natɛgɛ muru labɔ
a bɛni a y'o bɔ a ka kulusi kɔnɔ o natigɛ muru o bɛ nin bɔ bilahi a ka natigɛ muru yɛrɛ tɛ nin ye sogotigɛ muru de ye ko Abibu o ye muru de bɔ ne kama wa ko wa ko ne b'ale ka quartier la n'i bɛ muru bɔ ne kama Abibu n'i y'o gɛlɛya dɛ n ko ne ma ɲɔgɔn ye k'a fɔ ko kɛlɛ komi i ye muru bɔ ne kama sa problème t'a la ko n'ale ma ne faga k'ale ka kɛ ba do ta ye k'ale bɛ ne faga dɛ n'i bɛ ne faga problème t'a la sogotigɛ muru b'a bolo o bɛ jɔn waju diɲɛ kɔnɔ a y'o labɔ ne kama ka tila o sɔrɔ a kɛrɛ la n y'a minɛ sa k'o sogotigɛ muru bɔ a bolo n'o bɔ a bolo a y'i to la sogotigɛ muru n'o bɔ a bolo ko ne k'o tora n ko ne bɛ muru e de ye muru bɔ ne kama ne y'a minɛ i la de komi i barika bannen don i ye muru bɔ ne kama n y'a minɛ i la i barika ban bɛɛ i barika de bannen don suraka dɔw nana o taba in dala ye olu ye muru minɛ ne ye muru minɛ la n ko aw kana muru d'a ma dɛ ni ye ala wele alikaba la ale ye n jaabi ka wuranɛ wele duguma ale ye n jaabi k'an fa wele ale ye n jaabi tɛgɛɲɛ kelen a nu de karila wa a nu de karila wa ten de pɛrɛnna wa ne ma se kɛ ala ye k'a dɔn ko ni ɲɛda bɛɛ kɛra jeli ye ɲɛda bɛɛ kɛra jeli ye ne yɛrɛ dimikojugu y'a tarabaso ka na n yɛrɛ tɔɔrɔ duguma o ye ne yɛrɛ ka n yɛrɛ tɔɔrɔ duguma gitɔrɔn pied dagolo la ka tila ka ta o la sisan k'an sigi ka ka kunsigi n ba kun k'o meleke n kun ka koro wɛrɛ d'a ma tuguni ka di ala ma n bolokuru la koro wɛrɛ a y'i to la n b'a ka wagati min na a y'a tɛgɛ labɔ sanfɛ i ma ɲɛ ye sɔni a y'a sɔni ja ɲɛ kɔnɔ k'o ja ɲɛ kɔnɔ n y'a bolo tufa tuguni a bɛ k'a fɔ k'a ye na n dɛmɛ ko il est dans mon quartier il est dans mon quartier il est dans mon quartier bon an b'a lajɔ yan waati sera wala nin de pasera Dani ni Abidjan ni ɲɔgɔn cɛ Dani yalatɔ a taara bɔ Abidjan min kan a bɔra Abidjan min kan Abidjan bɛ ka kuma min fɔ Dani ma video kɔnɔ i taara n'an ka wari ye dɛ i cun n'an ka wari ye wari ka kuma in bɛɛ nkalonfin Abidjan min ka dɔrɔmɛ kelen t'a la wa wari min fana a bɛ k'a fɔ dugukolo fɛrɛla ne yɛrɛ ka wari seginna a ma jɛnɛ ka bɛɛ ka wari seginna a ma mɛ a bɛ t'i sigi dɔrɔn ka cɛ mankutu tiɲɛ fu ni ye hakɛ mɛn la a taara berekɛnɛ de ɲini a Dani a yɔrɔ dɔ la i y'a faamuya b'a la a sina ka taa muru camanjan ta k'ale bɛna Dani sɔgɔ n'o ye ko parce que Dani nana bin ale k'a ka quartier la mɛ k'a to ko kalama de ni nin y'i sigi k'ale bɛ kodɔn quoi dabaliya de bɛ ne la quoi banabagatɔ handicapé lagasa hali ni e bɛ ka quartier kɔnɔ e kan ka muru ta i kan ka polisiw de wele a karisa nana bin kan ka quartier la a bɔra fo yɔrɔ dɔ la ka na bin kan polisiw bɛ na o b'aw fɔra ka bɔ ɲɔgɔn na ni min bɛ kɛ o bɛ kɛ mɛ ni e ye muru ta i ka jo bɛɛ tiɲɛ pewu Abidjan ma i connaît pas foyi t'a kunkolo kɔni fali b'o tɛ ni muru yɛrɛ i bolo yan walahi o b'i kungo gɛlɛya quoi parce que Dani kan ka yɛrɛ defa muru de tun bɛ e bolo Dani filɛ de k'e nun kari i y'a faamu k'i nun ci ha ma fɔ faransi kɔni ma da la ni fɛn bɛ bɔ a la dɛ parce que Dani kan ka yɛrɛ defa muru de tun bɛ Abidjan bolo n'i ye muru ta mɔgɔ kama a b'a yɛrɛ defa muru man ka taa c'est interdit par la loi muru man ka y'i bolo quoi ni muru yɛrɛ i bolo i ye mɔgɔ fagala de i tun bɛna mun k'a tigi la muru tun b'i bolo kun jumɛn i tun bɛna faga de mais comme a tɛ kodɔn handicapé mental lagalagatɔ ne m'a fɔ n ko fɛn bɛ yɛlɛ la ɲin tɛ fɛn min da kɔnɔ i ma ne t'i tɔgɔ fɔ tuguni parce que barika t'i la kuma fɛn fɛn bɛ b'i da kɔnɔ nkalonfɛn don a y'a fɔ ne yɛrɛ ma ko ne delila ka kɛ fatɔ ye yɔrɔ jumɛn a pɛrɛbu t'a bolo a pɛrɛbu t'a bolo a da cɛ bɛ nkalon tigɛ ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan n'i y'a can can dɔrɔn a bɛ bɔ ka nkalonfɛn tigɛ sympathisant wari Dani ye dugukolo feere an bɛɛ ka wari seginna ne yɛrɛ ka wari seginna jɛnɛ bɛɛ ka wari seginna e ma cotiser yɛrɛ hali a filɛra sa ka tɔn kɔnɔ a tɛ cotiser dɔrɔmɛ kelen a tɛ sɔrɔ a la ka t'i sigi ka mɔgɔw lagosi a bɛ dan nin ma barika kɛ mɔgɔ min yɛrɛ man kɛnɛ Abidjan sayi jɛman de b'a la kɔnɔna joli de b'a la a ye o ye a bannen don n'i y'a ye a tagamatɔ i b'a pousser de quoi ni e tun ye polisiw wele ka na e tun bɛ se ka jo dɔɔni sɔrɔ mais foyi t'a kunkolo kɔnɔ n'i taara muru de ta k'i bɛna Dani faga n'o ye Dani b'a yɛrɛ défend ni polisiw nana fana ka cɛ jo tɛ d'i ma dɛ jo tɛ d'i ma dɛ jo foyi tɛ d'i ma n'aw bolo k'a bɛ faransi k'a bɛ ka faransi dɛmɛ sariya de bɛ yan dɛ n'aw bolo k'a bɛ faransi a bɛ ka faransi défend Mali kan n'aw taara kiiri la a bɛ kɛ tan Bubakari n'a ɲɔgɔnna an bɛ faransi an bɛ ka faransi dɛmɛ Mali kan o tɛ marché yan dɛ
a filɛ nin ka t'i nun kari k'i da ci ya faamuya k'i den pɛrɛn cɛkɔrɔba n'a den Dani tun kan k'a bɛɛ filmer de quoi a nun citɔ la a da citɔ la k'a bɛɛ filmer an k'o partager barika bannen den a bi camu ne ma f'i ye baara banna o i filɛ nin bɔ a man kɛnɛ quoi a bɛ dɔgɔtɔrɔso la sinon i tun b'a ye dabarabaya la i tun b'a ye da mais a bɛ dɔgɔtɔrɔso la nun karila da karila kunkolo fununa fan bɛɛ karilen don tɛgɛ ɲɛ kelen dɔrɔn ka ca a kɛra handicapé ye an bɛ min fɔ Dani ye hakili sigi foyi tɛ yen voilà hali n'aw taara sariya la foyi tɛ yen parce que a ye muru ta i kama i kan k'i yɛrɛ défend i bɛna ko comment ça s'appelle domicile ko a taara bin ale k'a ka domicile la ni mɔgɔ taara bin i ka domicile la sariya de bɛ yan o polisiw wele kɛ e tun bɛ se ka polisiw wele ka sɔrɔ i ma se Dani ma yɛrɛ e bɛ Dani ye dɔrɔn i bɛ polisiw wele a nana bin n kan n ka quartier la n filɛ nin ka du de kɔnɔ a nana bin n kan baara banna o mais ni e ye muru ta Dani il est obligé k'a yɛrɛ défend muru mana y'i bolo faransi i ye maafala ye dɛ muru mana y'i bolo i ye turutigi i ye maafala ye ma da la ni nin ko in da bɛ cɛ yɛrɛ dɛ e y'a fɔ an bɛɛ ɲɛna ko hali ni mɔgɔ y'i bugɔ faransi k'i ka n'i ta segin a bɛ caman ye nin fɔ an bɛɛ ɲɛna yan hali ni mɔgɔ y'i bugɔ i ka n'i ta segin polisiw wele ta fanga la a tɛ ne ka contrat kɛ ne m'a fɔ ko kuma fɛn fɛn bɛ bɔ a da kɔnɔ ko nkalon don tellement que Dani depuis Dani taara Magan a bɛ kuma jugu fɔ la Dani ma mɔgɔ an ka kɛrɛ bi mɔgɔ ɲuman bɛ se ka kɛ bi mɔgɔ jugu bɛ se ka kɛ bi mɔgɔ ɲuman ye o bi mɔgɔ jugu o bɛ se ka kɛ bi mɔgɔ ɲuman ye cɛ taara hiji ale k'a ka dugawu kɛ cɛ ye ala k'i ka hiji taga ala k'a minɛ ala ka i y'a faamu e tun bɛ kunu cogo min na ala kana to i ka segin o cogo kɔrɔ la ka dugawu kɛ cɛ ye a taara hiji n'an ka wari e ka wari b'a la wa e cotise e ni ala na kɛ sa e cotise la e ma tile ka naturel mugu san na e ma tile ka e ka sunguruba t'a la e bɛ se ka mɔgɔ dɛmɛ a nin de tun b'i kɔ a filɛ nin k'i ju ci cogo min na i tɛ bɔ k'a dɔgɔya tuguni batara den